رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان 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 السنة دي. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيد المحسنين محمد وإمام المتقين وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبي على فوق على ولي مندو أمبي سالي دنفولا سون هرما كانوي على كراي أنا سمغو أني موما دي تغروكو فوقتا جودون سي على كانين أو بلا جليني وجمع كلو سانومينك أو بسم الله أو كجمكان كنكونو نوي حديث الإفطاري. أما إن الله سبحانه وتعالى في أمبورا كسومين تيكي سيسا أني دو منون دو على كوميني على كاكاما جرمو كفاريه على كاكاما الجنة سراي يا ربي فسمانتيا من بي سنتيكي دواولا أدفالين على كاداما تلكيلين سنغلو كونو بنيا من بالا كراما من بالا براجي من بالا على كو دفالين داما أمبيبي كانتا سومينا نوي سولا سون هرماي ليلة القدر على كادو أنغار زيغلا نانيا يه على كيافا أما كونانا على كو كتيبا بنيكو سون سلي على محمد وآله ولا نيا فوي كفوني كنين كونو دونغودو أمي ولي كاسي أنكر مغوما وكاسي كبلاسرا لكاندو فو أنغو تاكا اللاسي أوما أو نيني أمبلا جيني كاسي كنفاسرو على سنغولين كونانا وحكمو كونانا مين بامبولو كروبي أنغا جيكا نيما داوفي. Alhamdulillah rabbil alamin sinji tugu nafaba de bala ka sababu kɛ a kumaw nana kuranɛ kɔnɔ a nana hadisaw kɔnɔ ka yirana k'a fɔ ko an ka sinji tugu sabula ni ye sinji tugu Allah subhanahu wa ta'ala yɛrɛ de bɛ e tugu ka fara i si kan gɛlɛya minnu bɛ e kan sinji tugu sababu la a bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara i ka bonyaw n'i ka darajaw kan ka kɛ sababu ye ka i koja Allah subhanahu wa ta'ala ye sabula sinji yɛrɛ tɔgɔ la ala yɛrɛ de la sabula ala tɔgɔ ye arrahman arrahim e y'a faamu ala tɔgɔ ye hinɛ masa wa makar masa de don wa a y'u tɔgɔ la hinɛ de la sabula ala yɛrɛ de ye hinɛ ye wala maa o maa n'i hinɛna i mɔgɔ ɲɔgɔn na kɛrɛnkɛrɛnna i sinji la a bɛ kɛ sababu ye ala fana bɛ hinɛ la o de kosɔn ala kira b'a fɔ ɲɛna ko irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama ko a ye hinɛ ɲɔgɔn na an minnu bɛ dugukolo kan n'u kɛra masa min bɛ sanfɛ ala fana bɛ hinɛw na yarabi ka hinɛ k'an bɛɛ ye yarabi ala mun kɛna k'an kɛ sinji tugubagaw ye yarabi ala mun kɛla sunkalo in na fana k'a yira sinjibaw la u ka jija minnu o sinji minnu dɛsɛlen don u ka gɛrɛ u la ka suntigɛ d'u ma dɛsɛbaatɔ minnu b'u gɛrɛfɛ o sinjiw la u ka gɛrɛ u la ka suntigɛ d'u ma nafaba de b'o la wa o bɛ fara i si la ka tugu si la ala ka an nafa n'o barika alhamdulillah an bɛ dugawu kɛ tele filɛbaga bɛɛ lajɛlen mali kɔnɔ ani mali kɔ kan ya rabbi sunkalo tɛmɛ ko ɲuman ala ko nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ an karamɔgɔ n'o ye Sheikh Sherif Usman Madani Haidara ale min ye bi Mali ɲɛmaa ye silamɛ ɲɛmaa ye ya rabbi sija ni kɛnɛya ala k'o di an ma a bɛ siran fɛn fɛn ɲɛ ala k'an n'a kisi a ma ka Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen fo inshallah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ ala ka a kɛ basigi ni bɛn ye an ka jamana kɔnɔ ani silamɛ dugu bɛɛ lajɛlen malma silamɛw an karamɔgɔ bɔra ka kuma min fɔ n'o ye sinji tugu ye a nafa ka bon kosɛbɛ an ka sinji tugu a bɛ dɔ fara an si kan an ka sinji tugu a bɛ garizigɛw foni an ka sinji tugu a bɛ gɛlɛya wuli an ka sinji tugu a bɛ dɔ fara hadamaden ka dawla a n'a ka mandiya kan o la maa o maa n'i kɛra sinji tugula ye da la k'a fɔ i ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ i ni ala kira bɛ ɲɔgɔn fɛ wa i ni maa ɲuman bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn fɛ sabula ala de y'o laɲini ala kira y'o de laɲini wa silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka haminako ye de k'a fɔ bɛɛ ka kɛ sinji tugula ye a b'o cogoya kelen de la n balimakɛ n balimamuso i kɔlɔsi i farati sinji tigɛla a man ɲi sinji tigɛla a si ka dɔgɔ sinji tigɛla a lagosilen don sinji tigɛla maa garizigɛ tiɲɛnen don sinji tigɛla maa don maa min bɛ goya mɔgɔw ye ni mɛnna na dɔrɔn i bɛ goya mɔgɔw ye i bɛ taa sɔrɔ ni nana dɔrɔn hadamaden bɛɛ bɛ sin ka tɔɔrɔ ka sɔrɔ i ma fɛn kɛ mɔgɔ la o la kunnadiya taamasiyɛn tɛ an k'an sinjiw ɲini k'u dɔn an k'an balimaw ɲini k'u dɔn an ka u dɛmɛ an seko bɛɛ lajɛlen na an filɛ nin ye kalo min kɔnɔna na n'o ye sunkalo ye a musakaw ka ca i fa a jɛɲɔgɔnw i bɛ mun dɔn i jija i ka se ka ko dɔ k'u ye i ba jɛɲɔgɔnw bɛ yen i bɛ mun dɔn i jija i ka se ka ko dɔ k'u ye i yɛrɛ kun
i jɛɲɔgɔn i teriw i ni mun ye denmisɛnniyaw kɛ a dɔw bɛ yen cogoya foyi t'u bolo mɛ ala ye hɛrɛ dɔɔni min k'i ye i jija i ka se ka dɔ k'u ye an bɛɛ lajɛlen ye sinji kelen an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sinji kelen min na n'o ye silamɛya sinji ye o sinji min ka di ni sinji bɛɛ ye o sinji min ka bon ni sinji bɛɛ ye an ka hinɛ ɲɔgɔn na a silamɛya diinɛ kɔnɔna na an b'a ɲini ala fɛ ala k'o nɔgɔya an ye an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ ye Bahauddin Kamaluddin Shamsuddin a Sayyidi Sharif Usman Madan Haidara sinji tugula la belebeleba sabula a ye sinji tugu kɔrɔn fɛ a y'a tugu tilebi fɛ a y'a tugu fan 14 bɛɛ lajɛlen na sabula ale ye silamɛ bɛɛ lajɛlen k'a balima ye a ye silamɛ bɛɛ lajɛlen kɛ i n'a fɔ a yɛrɛ kun o la o de laɲininen don ale y'o baara kɛ an k'a ladege n'an y'a ladege a bɛ min fɔ a n'a bɛ min kɛ i b'a ye an bɛ kunnaja sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ a n'a ka denbaya bɛɛ ye ka dugawu kɛ Jamiyatul Ansar den tɔnden bɛɛ lajɛlen ye nka an tɛ ɲina ka dugawu belebele ta k'a ɲɛsin aw ma ni sun tigɛra aw minnu bɛ ko bɛɛ bila ka hadisul iftar k'ale jɛmukan in k'a makɔnɔ k'a lamɛn an bɛ dugawu k'aw ye hami minnu b'a la ala k'a dilan nka an tɛ ɲina an b'a fɔ aw ye k'a fɔ an ka nin jɛmukan in a kɔkɔrɔman donnen don ni nɔnɔ 2 ye n'o ye simlɛ ani bɔnlɛ ye ni nɔnɔ ninnu nɔnɔ gɛrɛgɛrɛ de don o la an k'an jija an k'u ɲini k'u dɔn suntigaw fɛ k'u gɛrɛ suntigalaw la suguri fɛ k'u gɛrɛ suguri duminaw la min b'a to u ka sun u bɛ se k'a kɛ damu kɔnɔna na an b'aw fo ka waleɲuman dɔn jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini ala fɛ ala ka segin wɛrɛ yira an na wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Ramadan